la kuyate Samaira shuli kile obenyo fogonyo ulu tebe wati kilema kosabe bana ani kena bu chugula nawo la kuyate nyana maya ani saya otenyo soro sigatala la kuyate kolojugo oni soro fana ulu la otenyo soro kuma kilena ni bela jeni daba ode seti alai ni kabakolo vlada ni kala baka duguma ko vlada la kuyate amama nyininga ko kona na ni bidugu manjera kokura amidali masafu la kuyate kasangano okewale nye kasangano o funisire yi la kuyate ayeme ke awne kanuba chamani musumani watina ka fo albini andon to yanga jemukan kono segasi babi mimbe talike so madono jemukana ka beni bi arabadona bishwe kalo kli sabai odu samaira ami fuki barkada samaira sanugo ya fo chomina ka fo ka temeninga amanka no ko ka fo ide tukumina numu asuganti kanun konnana ka nga jabaran so fuga jabaran so mandi keren ni ala fenfe mi so madono jemukan yemada ambulu bela jeli fu maliko no fuga tasi maliko kanama na fo ku bismillah ni uka jemukan mandi ale da boto so kumadaina neche bela kuyati wala nanye kanumba ufu ya me ambana ba chamani musomo ulumuno karanga jena waso buyi bela kuyati chuwashi la anteseka ulufulila bela kuyati munu be bolla albi ala ka shijani kenya doma bela kuyati munu otame onongoma ame labane ka duwoke uye bada dali alaka onoya uye bela kuyati nanye ulufu ya fo chugomina kanuba chamani musoma dante uluko nga fulila kalmukala tu la kuyati ame ulufu na fu ulumuno be kalmukala shuda bajila kanu black jango angasiga sikini ka mana ubatu jemuka ana do ko ne ka senzengata aiwa samaira anga jemuka lada la kanu mo bela belo do ngaba odi andeme ba je kulunu sule mo hoyi renkere ni ala tizara aiwa mtali kumfolo mi asoro ka singana jemuka ni chendere amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bara ni ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene jela mon père nika tejme ani mbo gundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ko na surprise kilo ni do bien amangani sisan wani ye te ko ta te zara te ka te ni abi sabi sababo ni te wore be ni ya gla kura ka sagi kana na ka ke ko ko wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelé mo wa je ma on de je te ka te la higa so za bole be fele fe ngade jama jera kadua ke tezarai makele ngadanga mena buji Allah farafideno jera kadua ke tezarai makele ngadanga mena mudunchi Allah Allah aiwa jango ala la kuyati ni tezara kumfolo ni ondo ntoy kukura kosabe jemunga okonnana ya fo chumina la kuyati adola manivini domeni turmiye ni yodi ibike do malafli wallahi ni mafli ni woni jemuka sisi kichugo nyonga adola ni ye ni me etemeto ni ma do fiuna ndonto te basur ambotola do chende samaira tichai ongani andu toy aiwa bashi toka nimba ko nyara ni jabara ni mele sisa kuni so ma dunu jemuka araba so ma dayna ta damne ko ni adonto aw kuku bismillah nodo albibi ko mina la ko to utobe de aw tobe wala batu anga sense kata nyefe ko kura kosabe nambara tizara la samaira anga clip du jour folo atla mbu fana nyamada kasika an farfuni alibi yana kuna funi bala daele liche ko mama fasa mo ba ero oni fosa dalika kane weche de samaira ni go baka ba ida fara ka ba ko dide dantalila aiwa wala ne donne ma da ula ubato la don angolu sabati choma me da kasiya kun fun mala ne ka alabe na la so ba jite mama fasa
hakila anga nege karafiti abina saka kala mama ka jansa so mare ka jansa do mama ambora ba to kola dun kere ngeni kodi amboro la sama me kalo kli bisaba nkele ntende on ya me ku fête de mère odi Allah bashite ay wa ko mama fasana na ko nana amo ka mama o jansa o te fête de mère jansa ya kanka ke bashite yatime de un toro la la fala to nani de yatime de un toro la la Muhammadu Rasulullah nebi fala to nani de yatime de un toro la jilema fabi munumbolo uti wolo fantaya de kundon babi munumbolo uti wolo bantaya de kundon abada kuni sayama ko le mo ko bi mama sabu be kai na la son ala ka shin kana yaudi ala kana saya ko ma amina ya rabbi bala ko yati allu ye jiya fason na kadiba ma ta sara soro chede bala ko yati mate se ki masa sara buru fo min ga ode masa musumai ko sabe lala ko yati o sara to jonfe ko bayda che wala bisiga biwo de kai bala ko yati ala ka sawo dama amina ya rabbi kalaba ka nyine ala fala ka shijande yerema e ka me ka sabu kai non te ka foki ba sara mun fu kuma ka cha ala mun ta bala ala ku yati ala biya ga shijani ke amina ya rabbi amunu ta ta mun no ngama ka do ke uye ala ka yin fiso mun ya amina ya rabbi samaira ba to kuna fon ba ala ku yati ambu daede adola anga lage ko sabe shirajan tamanga nundu de ba mani vini si kuma do to kuna kuma umangi kamana ga lala ku yati kuna fon bala anga tiga karka do kono de aiwa samaira ne na kuna fon bala da ya mi sorta angota na nyuta mta gawo anga tai aiwa nansira in samaira kuna ndasira ni kuma kilima ya bebe talike mutu banu mutu munu me manga umbo ufana bolli dadlala gawo marabulu konnana awo lala ku yati ko sabe bamana ko mate koroto duma ngibi koroto fuma teche ko sabe ko kuma ko nana kuna fon bala lala ku yati ni ntiga karka do kono aiwa kodi ka sangane esoro ukabi boli akitu da falete lala ku yati mi bebe ukabol ko bafla kemi woro binani ani sabama lala ku yati Abdurrahman Toure amapo gaw togola lala ku yati ayi kalam kalashu dabajila ka to gawo ko ci amma esoro kono ya akoni ya tala lala ku yati ka sanga ale bini firene da woro tiga toyi wala sa ka siga Allah kana ne ka yakuba ya lala ku yati ka basige ne ka nati ka jama kono don ko fama ya ma bala jara kulu ka mangauma lala ku yati baye ka fo kuma konna na jamana nyama ma dama wul masire tabawu lala ku yati obeje dunyo do o fero de la ako kuma konna ne baye ka fo nantara ga kaufi la cité des Askia Ottawa lala ku yati e baye ka fo akoni ye me ka fo ya fo to mina moto bambe lala ku yati ni ulu koni a obufuma ko le gros cylindré lala ku yati ka dam 125 jusqu'à 200 là lala ku yati na ka deni ma famo chugula afo moto sanili absolument ane aujin lala ku yati ko no wati na akoni ye me ka fo ulu koni ka ye o kable ki bi pete lala ku yati mimi mfu ye gawo dugo kono ko dansi me ola ko bo aye me ka fo jara wala kulu munu ngoni me ansengoro lala ku yati ulu akadna ka di ba fo ko ulu ka tala wala ma ubu ka la malama ke ni moto munu ye ka chaya lala ku yati ko ubu ye ni moto masina ni de la mimi tale ke sandile absolument ana aujina ako do kuma ko na lala ku yati alibi ka siga ulla kana ne ka yakuba ya lala ku yati anga marabulu konnana madama anga wul masire taba ulu dawaro la lala ku yati jamana nyema ka sangane gawo wul masire taba nyema ye no kama ko le kuma
commandement militaire du secteur numéro 1 Lala Kuyate aya ajira kafo ka sagana oye jenkon teke blene aye makaye ni moto nyonana madama shu eri dola ki bala ki pete ul masiri tabao ulu dagayala ngawo dugu kwandana Lala Kuyate akona ni akira otugola ibaye kafo adawla jira yulo kunu ubele moto nunde ka ubutula abeke anga chefin tabao kona kafo ko ni yandoi kasura jugudo do Lala Kuyate be sumu mono ba sura akarla ka do kangono ko bawo Lala Kuyate adula somi be manvindi oklo odogo mila ko hukumu ko nan ya tara la Lala Kuyate akoni nyine me famille ko nyuma ukasura ya maba la silikani na Lala Kuyate ka miare ka bara kana ye ka donga fo la nyine mimbe ala odoye alibi ulu ya kala kana usabati ni Abdurrahman Touré Lala Kuyate amma po ga uchwala ali de ya fasiri Lala Kuyate ansela ka min salo ka bo nyamade Esor kono ke bashite aywa sama ram to esor kono am tan barakala mantara barakala ira ka foni watina ko kulu do sigile men comité de veille citoyenne ni mena ke sababu ka siga de medu angala kana tigila mauma ka bara ukonnana Lala Kuyate ni tare mi dile ka mi fuye ni mine ka farado enka da kono Lala Kuyate ko ko sani dala ni ya tala Lala Kuyate ni ngeki da dumaye bauna manya ka foni watina lakana ko Lala Kuyate kene ambra jini dala geseye akura la kuyete okumu konena amanga kewe masiri tabao dronka bara uye aku jamana kone do nakadi mana manusmalo civili la kuyete ulufana joroba beni keleina la kuyete kasani deme talewe kanyishi anga chefini tabao ma aku odokumu konena mimetalike adama sibila la kuyete markala yara marakafo umanye madu la kuyete akuni akano kakuludu sigi senga kulumu ya foto muna okoma ku comité de veille Lala Kuyate mana manasmale civilo ulude keme kafra nyonga kake jekuluyi Lala Kuyate tugumina kasika yaf mabala zulenda marakala donda nani bela jenena Lala Kuyate shu amikle ulu koni be zuli dalila marakala kiungu na Lala Kuyate bara teknimi odiye ukoni ma somi sura madola ni okeme mayeke ye Lala Kuyate nado marakala dugu kono Lala Kuyate wal makafo ukoni somi sura kewel de la mimala kake dugu kono abjege swabu kanani basigi cheni ye Lala Kuyate ulu koni okabara de kemiyo odiye kabuli kata kunofuna da ulmasita ba ukluka Lala Kuyate kumu kona kabeni mekayo klemu wate meneye marakala meri akoni yesu nisigi yaf mabaya ni gafirinka mimbe aliraka fo Lala Kuyate kafo comité de veille jendi na uma Lala Kuyate marakala adoro nyombra jine kono okabara uke akoni ya taralaje ni watla baina akoshoni abala kachaya marakala dugu kono Lala Kuyate shu amikle ako kumu kona na mamu ngoni fara menyo ngani gake kulu nuye ako Lala Kuyate unu ulimasita babe barake nyofe konka Lala Kuyate ute uke ulimasita baye de ako jiri kulu mama jila chuko Lala Kuyate uteke bamaye ako unu koni ukadunga fo bara nini ukanga ke ukoni te ulimasita baoka bara yede ako utekiritiga uyera yokui ako ngane yesu musura malaka fo nkone mayelege ye ansiga menna ka fo Lala Kuyate nake jira ila kulu mado wala mama dondo na dugu kono anyingale kofe ni kumulele masura ada ukoni ga tigi mene ka tige ke akuyi Lala Kuyate dikatana yo ulimasita bawo yoro Lala Kuyate bara make ni tugola ibaye ka fo ala nyini ulubeke sabati fenyi Sheikh Mokhtar Traoré Lala Kuyate ali de ya fasiri anya salo ka bo isori kona kasana ukabiboli samara tete menina kodi kado ke alaka ni manu na bara alaka nyu amina ya rabbi abagola nyini mkama amina samara me independent anguta ni talike service national des jeunes SNJT tonde nkulu wulum vlana on setem kortu olu chela ko baye ka fo ma bina ni bonyo olu ko ni blala ka sababu yake ku umasonga la nyini munu foru umasonga olu walia Lala Kuyate 40 recrues radiés pour insubordination et refus d'obéissance il y a photo mena odedo makadi bananga ne ba fo Lala Kuyate aforoko ka daura mena umadani ona nakadi Lala Kuyate ya photo mena ukanga temesera munu fe kasani nyama ukala nyinu yi Lala Kuyate adola umasonga do odafe akoko kumu konena ya photo mena jamana nyemo no watla bana ukeme ka fero sigi singa Lala Kuyate oya yira ka fo maomani koni pasera
jamana foroba chawla ila kuyate ibita kalanjolo beke bafo kaufi ila kuyate ukuma ko service national des jeunes akula la kuyate abara abeke sababu ka jamana foroba cha eka abara mi ke jamana chwala dona tawla ka manevi ne ka dusukun lami ila kuyate ne ka laba ki kolo mene ka gelea akoni ni kunya niya atako amawu vlana wi na kadiya asera kulu wala usechemu kohorti ulude de wati na bafo kaufi akoni ya taragela kuyate ibaye kafo ulu chela ma bina na bunyongo okoni ulu genga bo o sera kulu vla chela la kote kafo ko ulu na talake ble ni karambo nuna ni le talake service national des jeunes samaira akara masibai dala kuyati akuni ya taralage kabeni kunu jine kabe clef la samba fene mwani woro de yi ni metalike directeur général du service national des jeunes dala kuyati ale kunye kibala la si makofuli nunuma ako kaso boya ke dala kuyati nazarakana kafoko insubordination et refus d'obéissance odi de talike dala kuyati kayira kafo ukoni adola ba shura majendo yira ukabara la bunya buna kunga kanyeshi la nyini doma ni kunkene nyama ufe kanyeshi uma la kweto kumukonana ibaye kafo akone kembe kumana tunamene la kuyate ni sera kuyulu wene ube kalamblo humukonana bafoka ufe la kuyate kale woro ukanga udeke akonka fashirike ba yira kafo uduna kabeni fevrikalo uwat la baunyi la kuyate ubese ma bafla bonyongo ma la kuyate ubela jene ukanga baraka jamana uchaga dawlani uwe forbachawi la kuyate ako uchama ubetale collectivité tere maube ala ako ena maube ala la kuyate kasi anga juju kalando mfana manda la kuyate no comme auditeur de justice la kuyate kafara uchama kania tagalage akoni ya ayira kafoni la kuyate ni watla bana ube bafu la kuyate ukalamblo umina konana ako jamana nyamo ya ayira kafo baramido la kuyate akelo ode wajibi maama kana la kuyate ni ala egrasiga do jamana furbache ubara kelela ako kumu konana abeke sababu la kuyate nyafu tukumina kagalabi no ko kenya zukuru ko lami faso kanuna akonga atale ni la kuyate udeye faso de nyuma ya okewale kasabati ife la kuyate majiki kayela nyama okabweni ube wajibi abela jeneka la kuyate akumune kemene ogena la kuyate fashiri kewa yira kafo ni hata la gena la kuyate akuni ngoni ulusira kama do surominde bafo kaufi wa yere betale ke ni seda kuluru wala maona koi ali yira kafo la kuyate ka sanani silinye korla yi ibaye kafo ni kalo sabakera ufe la kuyate ibaye kafo ubilla baka toka ukanabla ukana kletanduru ke ukademala no kama ko 15 la kuyate anake la kuyate ni o 15 kundanyi ni todo mukasane jamna ila hala la kuyate ibaye kafo o 15 umasiga sabati adola uri kene swabuni ka frugo ni kamati ako elle évoque notamment l'entente d'une permission de 15 jours envisagée après les 3 premiers mois de formation mais qui n'aurait jamais fait l'objet d'une communication officielle claire de la part de l'encadrement. Cette absence de réponse aurait progressivement alimenté un climat d'incompréhension et d'impatience au sein de la cohorte. Abena fot le temps duru mu ngula ni todo la kuyate wala sa kasiga na bode maya kono ni olu masiga sabati la kuyate akumana ibaya ode kera futna yi ne kalaba mamunu ko ni karamblo ni sechem ko to kono la kuyate ode ke me yaf mabala familial o masiga nyon fam ko sebe la kuyate ode na mene furugo yi wa ode fla kalaba mi na la kuyate ode o ma bina ne bonyon ko olu ko ni sembole ni karamblo mbara tola la kuyate kanana olu ba ko na ya ubayira ka fo bora fonction publique la ayo mabo e kan hinale ni jere ko sebe parce que dara ko te ka be kunu fa bi ma te ka famu dara ko te kalamblo ni akanga ke o fe dara ko te meni kalamblo ni kelni make uta ni ko ni fora folo uta ira ka foko o gena ka bo fonction publique la no o sembora formation intel de la bafo konana si ça akola be se ka juma o kandala ko yati o de si ça ni e bora kalamblo ko kana ebika ta barakero mina ebita u gafe de yira u barakero nga ka fo on tara jamana ka kalanke ya mabala bafu bo plus de service de sera ke tanke ni service ka formation tebulu donc collègue na ke nécessaire nuka mo binya na mu fla ka blata ni fera ma so la ko fa to ka u bina o bla retard de la na o magina bo fonction publique la o bla retard la muna parce que don mbe o ni sera bara damine ka so o vuma adamne parce que o ni mbe ala no o gela ka bulu tula
olu bɛna baara daminɛ o ɲɛ ka gafe gafe min b'u yamaruya k'a fɔ u ye jamana ka appelé service kɛ mais tɔ minnu mɔgɔ 40 minnu bɔra la olu kɔni bɛ to ten fɔlɔ fo ni mɔgɔ wɛrɛ nana tugu n'olu ta formation na mɔgɔ 40 de fara olu kan ka taa formation kɛ mais u ma gɛn ka bɔ fonction publique la Samara ni yɔrɔ in jɛyali nafa b'a la kosɛbɛ a ka jɛ cogo min na ka kulu fɔ bi dɔw bɛ k'a fɔ de k'u bɔra fonction publique ayi o ma gɛn ka bɔ fonction publique o de kama ye ɲininkali in tɛ Yala Kuyate ɲininkali a diyara n ye parce que i y'a fɔ cogo min kabi kulu maaw bɛ a kuma na bɛlɛsiraw yɛrɛ a b'a kan o ma gɛn et puis dɔw ko u bɔra u yɛrɛ ka na seliba de kɛ o tɛ u ma bɔra na Yala Kuyate o kɔni fufu tɛmɛna o ni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ yi Yala Kuyate naliko de la o mago tun bɛ o ka tile 15 sɔrɔ de la fufu kɔni min donna o cogo de la nka u ma bɔ o yɛrɛ ka na seli kɛ o fana ka jɛya maa minnu bɛ k'o kuma fɔ o kuma tɛ kuma sabatilen ye wa fana ye min ye u ma gɛn ka bɔ forobaca fana u ma gɛn ka bɔ dɛ o kɔni sen bɔra formation in na punition de don a bɛ se ka kɛ sababu k'o bila retard la parce que olu minnu tun bɛ baara la olu bɛna baara daminɛ o ɲɛ Yala Kuyate olu bɛ sigi tugun k'o dɔrɔn de makɔnɔ donc a retard de bɛ bonya kosɛbɛ fasiri ye o de ye nin Yala Kuyate ayiwa hakili la kanubagaw fana ye faamuya sɔrɔ a la a tɛ tɛmɛ nin kan a bɛ fo nin walawalali in na o b'a to hali bi an bɛ to indépendant kɔnɔ min bɛ tali kɛ tajiko o binanw ye Segu marabolo kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Segu procureur ba la ale kɔni ye kangari da kan gosi ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ yuruku kɛ taji ale na siraw fɛ Yala Kuyate Dawuda Sangare ale ye nɔbila kɛ a ko n'i y'a ta lajɛ Yala Kuyate kiiri tigilamɔgɔ min bɛ Segu n'o ko ma ko procureur général ye Yala Kuyate kunu a ye kangari gosi dɛ Yala Kuyate a bɔra ni ka kuma a ka kuma n'i y'a ta lajɛ monsieur le procureur a ye a yira k'a fɔ kɛwale minnu b'a la ka kɛ sababu ni ka tajiw kumaniya ka bɔ maneview ma Yala Kuyate a ko o ye fasodenjuguya kɛwalew de ye a ko Yala Kuyate n'i y'a ta lajɛ wa a bɛ kɛ sababu n'o ka dɔ fara dugujɛw mɔnita maaya kɛcogoya o gɛlɛyaw kan wa Yala Kuyate a bɛ kɛ sababu ni ka maneview k'olu mako sa o tumu kɔnɔ n'i y'a ta lajɛ Mamadu Magan Sidibe Yala Kuyate a ko ko o kɛwale n'i y'a ta lajɛ fo cogo wɛrɛ tɛ a la ni o ye yurugu kɛli kɔ ye a ko o la Yala Kuyate yurugu min filɛ ni a bɛ kɛ ka taji kumaniya maaw ma ka taa feerejugu wɛrɛ la feerejugu da wɛrɛ la min ni a man ka feere ten a ko Yala Kuyate o bɛ kɛ sababu ni ka dɔ bɔ sɔrɔ yangali baaraw la ani sɔrɔ ɲininkali baaraw la nanzarakan lamɛn dɛ a ko une atteinte à l'ordre public économique et porte préjudice aux consommateurs a ko n'i y'a ta lajɛ Yala Kuyate o kumu kɔnɔna na a ko n'i ye a yira k'a fɔ wa kɛwale in yɛrɛ a ɲɔ sɛbɛkɔrɔ n'i y'a mɛn bi ka sababuya kɛ maa minnu yɛrɛ ka baara bɛɛ mɛn taji feereli ma olu dɔw ni maa dɔw de bɛ jɛla Yala Kuyate walasa ne ka se ka nin kɛwale ka a ɲɔ ɲa a ko l'implication de certains acteurs du secteur de la distribution qui faciliterait l'alimentation du marché parallèle au détriment des circuits réglementaires a ko ka sanga ni o ye wagati la dɛ Yala Kuyate monsieur le producteur ko ka sanga ni o ye maa ko ni ka baara bɛɛ mɛn a ma ko i k'a bila a bila kuma na Yala Kuyate a bila n t'a bila o y'a ye a bɛ ni filancɛ a ko ɲɔgɔn tɛ Yala Kuyate n'i m'a bila a ko n'i sɔrɔla a la i b'a ye k'a fɔ ɲagali o kɔnɔna ta ka ɲɛsin e ma Yala Kuyate bɔ a bɛ se ka kɛ sababu e ka san 3 ni k'o kɛ kaso la ten nama 3 ans de prison Yala Kuyate ka fara o kan e bɛ se ka sefawari miliyɔn 100 fana o fana o amani o bɛ se ka bɛn e kan Samara a ɲangini kɔ da ye sefawari miliyɔn 100 nin waati in na a ma nɔgɔn dɛ sefawari ka ko san 3 kaso ne y'a ni k'i bɛ sa e ɲɔgɔn service fédérateur e bɛ kɛnɛma don e bɛ fiɲɛ de la Yala Kuyate a ko n'i y'a ta lajɛ a ko nin ko ale b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Yala Kuyate tajiw bɛ ka na cogo min na jamana ɲɛmaaw fɛ tajiw ka taa feere a feere yɔrɔ kɔrɔ la cogo la a ko n'o kɛra sababu Yala Kuyate b'a ye k'a fɔ jamanakɔnɔdenw bɛ tajiw sɔrɔ ka sɔrɔ u ma gɛlɛya sɔrɔ a ko nka maa dɔw de ka taa taji kumaniya jamanakɔnɔdenw ma Yala Kuyate ka sababuya kɛ u b'a fɛ ka o bisi ka kɛ lemuruba ye ka bɛn o yɛrɛ d'a ma ni ka taa o feere sɔngɔ min ka gɛlɛn jamanakɔnɔdenw ma Yala Kuyate a ko o ye kɛwale ye min bɛ ye fasodenjuguya minɛ kɔnɔ a ko jamanadenjuguya minɛ don wa a bɛ kɛ sababu ka jamana ɲɛmaaw ka baara ni k'a lafu o bolo a ko Yala Kuyate ale tɛ sigi k'o lajɛ fiyewu Segu Sido ani Bazando wa a ko sariya tɛ diɲɛ ni o ye Mali jamana fan si fɛ a ko ni cɛ o cɛ tigɛ taara bɔrɔ kɔnɔ k'a fɔ e de ka baara ye ka taa tajiw ta station na ka taa feere bidon kɔnɔ Yala Kuyate filɛ cogo cɛjugu la Segu dun kan ni ale monsieur le procureur tigɛ dara e kan Yala Kuyate ale na e kɛ ka tɔw ladi
aiwa sasa bakasho ni 7 million kebe eduni kataji litri ko fera o makino duru kino woro o fera ka nyoma ga se million kino ma ina dokede amano ko dede ala ka akili fasili ya salo ka bo independent kono kasano ga biboli Samaira ni independent la nouvelle horizon na nyota Samaira kasanga ni seli yoro la kanali ko kuru karai ba ka fanga jamana fintiku uru ko ni jatimne ndoke ukuka sera ka bara mununke bamako ananu kandukula lala kuyati iya fo chumi na ko ndala yela yini fenkele ndi akona manya ka fo jamana hala do chumi la kuyati jamana don tanani ani obuluko no fo tanani la kuyati obedu anga jamanya ma ka hukumu konana ina fo abidila yake ofe chumi na do kuma konana ba ye ka fo silibanye koro lala kuyati jamanya ma ko ku ye feren de lula yesi senga madama wala masire tababu na kun kala kuyati wala sa kasiga lakana ne ka ya kubaya la kuyati fanta ma fo janko jama kono don gasiga bo oyoro la kata seruke o tawro la kuyati o kala tiale ani o kishine akola la kuyati ni ya tagalage ibaye ka fo o kewale ngone akera o tugula wa anoyi ayen babo ako kasano o kakoro fo la kuyati o ayira ka fo jabi munu so la seliba abarola ibaye ka fo la kana buno kun kala kuyati akoko les résultats enregistrés sont jugés satisfaisants nazakande ko jabi munu so la kuyati wasa so la jabi munu fe ako bo ni ata la kuyati akewale akara buno kono kase buno ko dafe dugu chamama wala la kuyati fe kase anga sira dafe chamama la kuyati wala sa mingra babu kasika mobili do ka bo buno kono kata fancha ma fe o makabo fando fe kara buno kono na akola la kuyati ni ata lage akoko shulu kuma sanfe tugumina akume duguma o chokotulina akwa abaro res babu la kuyati inga siga yat mabala yuro chama ko ni ko ni buguna tige madama la kuyati ni metale ke jira la kulu uluka la don chama ka la kuyati anga chefin tabao uluka somi ani ukawulika jo ubwena kosibe ni kasiga ujamba ni ka dansira la akoda kurati la kuyati silba temena here ani baden kono la kuyati wa bara mi gumbla mi singa anga ulimache tabao fe la kuyati ayeno babo bawo ablaku singa okume kuni la kuyati oku sabatira bawo manivu hakila tigali la kuyati oyiselike la kuyati obora la kata selike otawro la kuyati ko aleko feshma mashi kunziki kusoro tabarkala Samaira la kuyati mama ni turi ali da fasiri ani do kal sala ka ko to amen jamana ka basiri amen na pamala ni amina ameto nouvelle horizon on alibi ta kuchala antara kuchala Samaira ni le talike mauduni so jona ko vurufe o ko ale mono kura botuguni kuchala sense na katabla jon kalu klibi sabana ta samba flani mu kanu worola lala kuyati kasanani ya maba dusu kam ke wala mi ya faso mali soro akera ka bene avec le client moi ani duru temene yi lala kuyati iba ye ka fo mali jamana marawilo chama kono donjona so shufe no oye kurufe yi lala kuyati abaro abela senga ni ya taraga kuma kono lala kuyati iba ye ka fo ne ke wale abege sababu ne kala kana ne ka sabati ya mabala marabulu kono na okumu kono na ngala parino odu kuchala kofo lala kuyati olu matoko akewalila ako okumu kono iba ye ka fo lala kuyati ni metalike ya mabala donjona so shufe no odi kurufe yi lala kuyati kasane jamana nyama ka ya jamana kuchala marabulu nyama ba obi telekishna de division Abdoulaye Sisela ala kuyate akone aye amono bo aye ayira ka fo ka damna jingalo kle gale samba fene woni woro la kuyate fo tabla akle bisawala ako donjona so chauffeur onato sena kuchala marabulu bela jene kono la kuyate adonjona eri iyo donwa obi mirenyo fu undana ma goshini fuye toujours piliwa la kuyate owati kono ma se ka ba adu ya sure masika mingi na kle kono ni madami ni sura bude akujure kono ma se ka bangala kuyati ki shore mena kike joy te siu la kuyati ku yat mabala femake aku ibisira bo erjume udi 5h du matin ni otimani miti bisabai la kuyati ni fajiri seli ibisura bo ka chauke akujure pila 5h30 du matin ala kuyati akuni ni bela jene fe dara ke basiki karamoyi kuchala ani amara bulo bela jene kono wa anyini bela kana tigla mo fe la kuyati merla ka ani suprefu ukasiga yat mabala shere ni ka matarafa ni ka kulugo marabulu dio fana bla ni ka matarafa bo ala nyini ni odi otane ani okishini sedi konati ale de afasiri Samaira o famla atla kuchala ka mana ke jabara ngoro ya do ka fo mono kura bora ka kuvuru fela nyenga o kana donde no ma don ni bura chufe sana fo duma to tigila kla ni zore so chufe sana fo wele ni zore
su ye bremi sa su deli ayi ne te ma deli ne meni na juga ki faula afa sa fula me jide a zerela aiwa mo mi nga ufana gora wala nan kala min yanga na daina mo nga kele ma nyara be ga do mi nga o kuma na mulika o kana mere no gora no mi fu ni su ni ndauka Aba Samira alibi kuna funu na sirafa na nouvelle horizon la soir de Bamako na nyota Samira ni watina ko charbon ko ni tele ande Bamako fa ba ko na la ni ataka la je ko asaki aboro ni o akulu keme boro o bi ka feri wakili ani keme nani subu dola heskay haneche yado Mela Guyati. Samia madame ne folo wakili. Man Samia dam ne abi feri jul. Mela Guyati. Bongo kaw ni wati Mela Guyati ba ye ka fo mi betale ke fivi. Na ka di Mela Guyati no uyi charbon ye. Ka ta ka do barama koro. Mela Guyati la sa ka siga jini ka goni. Wala ma ka nan to bi Mela Guyati jangu bidonga duminike. Ako asurele abala ka ke numero shi. Ako Mela Guyati bi charbon bora bongo kono ya. Ka fo ite ayeko flake kui. Ako bo Mela Guyati ni atala ni metalike ni wati na ni ame samia barawla la kuyate samia bala ka doba ye ka fo charbon boro asorole akune agela ko sebe madama silba atemene ko fe la kuyate ba ye ka fo charbon boro atala ka sura ngwala ako sanglo boro charbon la ni akume fire foro kene ko non la kuyate alla bra ka tayira sura wakile ani kemena ko kala la kuyate ame dume na fo bibu ko ne ya ni kuni charbon sanglo boro fale sura charbon la kuyate kuni ya sura katana ikasu kima warbo odi wakile ani kemenani kosebe la kuyati akuni ya tagalage akumure keme sababu akuni charbon kase gele kase ni dokuma ayime kafo la kuyati charbon tali aborola kanane ayifa ba kono ako ogele yabe akule la kuyati kafara oka gazi ni fani machwa be ora ke ko ora buluma dene afuko gazi fana la kuyati agele fana bi agele ya la kuyati ube gazi ko bunakunka la kuyati adofar la gazi so gafara fo do farlaka wa ko alu fala atika so ko sebe akunya tralage weke so mo ka so ne ko nishi charbon ma fana le so le ola bana hegele ya ku aku mun wunga bara charbon firi ni ya ira ka fo la ko ete charbon so ka yele tan chola iba ye ka fo adola la ko ete kana gankudu kunga mo ka fo mo ka fo charbon ka salo ka bo abura kana bongo aku uyi gele ya aku fana ni la ko ete aku ni bro charbon ya ni bitika wardo ala ka bona ye asaro ki na bongo adola nini majuru bulu bengela ko tesira la iba ka foko bi ka barake bulu ya fama fuye ako ufana kene so bu ko lu sira charbon talla kana ako nu dama farle mu ngala ko yati iba ka fo ore bi bangi charbon so mo agelela ako ni abe wati mena fo bi ako sugo otesira sa ako jega tesira sa ako ni charbon fara farla o kala ko yati ko adola ko otude farle gela kanyiwa ana mara ka bashimu ngulake bashimuni wa ni mena kula amke flow ambe ke flow yake afuna eche yala kuyati akuni ya talage ula bana ka faraka gele ka fo kula kuyati mire mena ya mabala idufra ko bla gele ka udi tajiko gele yi pour la crise du carburant que les transporteurs affrontent ces derniers temps akun kene ma gasoil soli ka ke mu bola kata gasoil kata charbon tagana akun chauffeur ya ka fo ko ofana to ko ngoyi akun udi farle nyo gele kuyati akun charbon boro bo ko ne ya ka surate ka shono wa ke ne kene manu bo akun ogele ya gele obi fasili ana salo ka bo enyamade nouvelle horizon no soir de Bamako odu awo la ko te ka to so de mo ko tilela ana taya mabala ako ko ni betale ke jira wala kulu la ko te ni betale ke jini maula ako o manye ma bafla abdul bara ani adanka abdul salam la ko te ko uli blama o ke na lahara dubuluji aiwa o kuna fundu mai akira sababu ila kuyati libe taleke ana ulmase tabao ulu kasusulu ureke sababu ka manu bla kata lahara akola la kuyati mali jamana chefni tabao ka sanani kuna folo la kuyati baye ka folo watina ukene ka juru choro jugu nunu kana kosebe akola la kuyati juru anchoro no ongono na akoma ndama libe taleke jini mu maula la kuyati ako ulu koni ame okoshu anikli la kuyati oseno anseno wa amala ko furo no ko fini furo la kuyati
ko femake ako kuma ko nana zantigila ani fore ka faya fara se kasera ma la ko te baye ka fo anga chefin tabo ka susulu ni obi segu sha ko fo akere subabu ne ka Abdul Bara aw ni hunye jilimu o ka kala bele ma badoyi ka fara aka danka Abdul Salam ka ko ni bela jine fa ni ko ken ndi ne la ko yati yado la yati ako o kuno fo ni kele ya ka fo la ko yati ka fara nyama fulani nuka e baye ka fo o ka kele ke do chama o la bane ka bogo dunkui ako ka fara nyama nuka la ko yati e baye ka fo anga chefin tabao ko ni se baya sura ko se zantigila e fore e faya ani kasela kono la ko to jugu ka kasina anga sanga susuru ni duma susuru yi o mi gara sababu ni ka ya mabala kele kuntiri fulani nuka bo jiri ni woro ko ni bila manu ko kela hara dugni ni ka fara o ka kele ke jiru o ka kele ke do chama ka akoni ya travela la ko yati e baye ka fo kasela fo se zantigila ma ani fore faya kono ni wat la baina anga chefin tabao o ye manu no boronto la ko yati e ko femake ako ka fara o blogo fo chama ka la ko yati ka se motuma ako ulu chama fana la ko yati anye ulu flo chinu ko da ko nchi ako save ani duguma la ko yati duguma mo ama tarafli save mo ba Allah se ama la ko yati amun tro o tuwa ne ka o nyama o chama ne ka o funi funi ko barafuru la ko yati ako jira ula kulu ma biro la bunyongo anye ulu da shishira la ko yati kasani anga ulu ka joyi watina ama tagara le anga chefin tabao tagara le kile era tete menina sala fi fanga amina ya wala fi amina kasara bokuma kuni balango anga bokuma lati se bakoro tara ami le zekuta na nyuta samaira mta turu korobu anga ta turu korobu sira ka fo ma bisaba bonyo mo samaira tekekera ululi la kuto dumuni nyora dola mi restaurant ka sababu yake shishani awo okuma kumashia de dua au kumika shishi fili de uluma ke moto chuwa ubiga shishi fili to ubiga fili la gati ako mi betalike e kulula ni akabaro be nyane me fu kelema la kuyate abulo fam be ko ban mambulu yan fanfe la kuyate nakadi afo office central de sufia ako rivu goshi la kuyate okoni wile bla ma beswa bonyongo ma la kuyate mun nchela musonani be ala aiwa musufra mu shishi filiwa adola to bubo jakoro ko de melinde lala biati akoke wali akira kada mine yat mawla mikalo to bisaba shuka dugu je yat mawla je kalo kile galela ako akira dumi to ra badala to ko bu kawfi la ko yete ako abara okara jurere 20 watu konana ako restaurant yere la ko yete ko ma ko restaurant chini ako akira o kunna na la ko yete ibaye kafo akira osesi o chedo ve mini bi anyema ya tameka di de ma ko ri go shira musobami ma la ko yete odi commissaire de police Mariam Penda Jabate ako Mariam Penda Jabate ani o chef d'antenne de la gauche ana ka chedo la ko yete ko ne ka uni ka jo asibe ko robuena ba o flera tatiga da manunu ka kumina mina o ko ni mbara hakilla tigani o bala ka shisha ni ka sama la ko yete do ba fie do ba sama do ba kunna la ko yete ako o flera ka sira tatiga da o be ni ngona nati ka fo ako ne mi sama o banenga ta do da sama mi ngo udani yado la ko yete ma bisi ba bonyongo no ngoni fe o tiga bla dineke okuyi bo ka yera ka fo shisha mini jamana kono la ko te jamanya ma o ye dansi akewela ako ga mamu mara ko kulu de ne ka ke ako la ko yete mimi fu o be olu no fe ako no o so la be la ko yete e ba ye ka fo linga na da o ka ona da o ka o kun ko la ko yete e ba ye ka fo akira suba bu ka siga akira shisha atani fla bonyongo ko shele ko bo obulu ka fra o ka charbon carton o kelenga la ko yete bibe talike ko paquet de romuna la ko yete o fana ka o chama mena ani ara korta ani fla bonyongo o be munundo apare la ne ka sama kata ongono koro la ko yete ka fra o ka telefone bisaba ani so bonyongo fana ako fana sella ka bo obulu la ko yete ka sanani o sesi chedo o luka joyi ni ka laba katani o bela jini o jabala la katani ngale busumi sentane ka dan ola afro ko ga dabla yara aba dabla wa ata dabla bi o ni ngale bala ka ke o la ko yete fulwatina redaction ale da ya fasiri ka bo le zeko wele kono la ko yete e bunya bala samara to taniga akilla yan se ko na da maira ke o kera de fun bala na bi chelo kan mo bi ka famia soro to amina andi yere fuki barkada ajarani ba to amta se kana fiye wodo ni na ni o te zara kun flana amu mi ka soro ka singa ni che gani de abe mi wuli fe kuma kawa mon père mali be ni ne bara ni be
ni infusé ka ji kala ka ke teka unele Tiens mon père me dit mais ani bo kubo diba te zara mon père am bebe ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise ki ni do abia mangani sisan wani ye cogo da te zara te ka tedi abisa abisa babo ni ke wore be ni ya gila ko ka segi kala na ka ke gurgo wa ne ba FCC de mi ha me bi ya kli kwa na appelé mo wa de mo ni be te ka te la hi so da bo le be felife nga de de jama jara kadua ke tezara makele ngadana mena budoje Allah farafide no jara kadua ke tezara makele ngadana mena budoje Allah Lala Kuyate Samira antara nana koy kosabe dantela bamanga yenna de babama no kuma do ko mboro so mo wonyana so mo wasama to la bi ni ata lage kosabe ni woni ngi antele ka fiani bon senkoro akaka ana to so bo Lala Kuyate ko mo suru ka ne ko maya abu maka ko so la ko ni ko ka bisa umba ko so ba kosabe Lala Kuyate Samira anata amudo anga public society ko na do ne ko no nyanyi vacancy ko ni adu to ya le ko na ko hakilla ka damne primarani la ka si 8e yerema wati na ulu chama bisu o chama ko tan wayra ulu tan wayra o ni vacancy dun fora dem sen me ubuluma yele mayoro ni mun na ibu fana fo chendo o sira tike fa an la ka su yoro ni ndola ka sira ta la je dem sen me ka por la barani mun ke ni nu ka kalante nyon che no fana sira ke meche wi bulu duna na taula awo don ambu nyamada ka soro ka signana o bebe yauba kuni ni na vamnel ne wa pandriare me wa fumal bare sorala ne wuli gam suma yanu ka tu yala wana garage wana ka bara ya usa mo ma turu ya usa ni yala to ofisin tarawli ne vemani ne wa pandriare digi ne fumal chamare sorala wa kulengan yala dabla karo wono wata barawge aga cha ahosa mo ko ketawma abi deme ko chamana ne Youssouf Traoré ne be peinture auto de ke am moblu de peinture tidi bugula 9 km krefe dem sanu mbia nga fo dem sanu chama mbia amu de nga baraketa nuna no peinture tuleru biano mécanicien bien électricien bien mais ne reka base peinture ne ka dem sanu woni ubena bon ni ame garage a fotugo fenga la éducation ne do dem sanu mena éducation kama ubena bara doni kama akafsa ni kare kono yala ni manamana kuyi ni kon nana kulenga koni tenefi ya ame bara de ke ni bara jiginen ko fe o to be somo ko bulu mais bara kon nana ne tay éducation mi iba ta ne ga dabadama ame to fe ab dem sanu bo ko chamana mais métier ngoni ne be afo na ambulu do akoro ni sebe akafsa an yero di ma duna na tawla école ni métier te ñokon tien abena ka sira do be kalan bi dañe fe mais no asore sira ka dogen dola ka chala fe I balo chugo tini kamanaga akoko bon me wele ga musuma uku black na bara en konnana akafsa u yere ba kunne ma akafsa de masawma nu sira ka famu abinye nga fa abinya bena da amunu fana ma u bi se ka la kolosili ke an fana na parce que an man fana mancan demsen do be ki bulu éducation ko e problème oui patron nga baraw yi ni mambula jugmambula mais ni mi dendi mo ma tay ka ta tigila mo lay flo atigi yere jume bare mbabulu chugudi denga avantage yere be bara kon nana chugudi de masa figo be contrôler abato dembe taganya soro tele
Nala kuyate Samaira suru ba ko beka dege sen sabatama na ko sana kuma kasi ko mate ya kuma ba mate jela ba nala kuyate ubayra afo ko jian adola ateto bulu kilinka jian yele mabulu chama kuyate jian yele mabulu chama de ola kalon kelen ko fe sine fo bowati kata ibulu mayela makeni ndola bulu msembara bu ka minero wara de dema tu kanyana maya kono la kuyate mate akenda nyiniye adola ne kalama ke nyafenye uba sura adola ikono kene ka gwa sura do bibulu ubisa ke so bu to mine bika dame ne ka makara la kuyate ni ko ni muye ke walu yi mununga nkafu kafisa ka dimjono mbla bolo kono ti la kuyate duguma je ka ba muye daraka du bolonne ka to folo vulu la mawo sen koro kera kuma mo mine ibulu fana du ka bote fasura fana do re tay la kuyate ka bodu ngata ti ka tebarada sigi ko to ko suma mayela mayi la kuyate ka me vacances la vacances mo fana fara la kuyate adola ka dimjono tiga do barala bula bara la kuyate akafisa mama akafisa dinrema parce que abatu a hakli kata fere yi ka fere do ni min fora ayi classe ko te kelenyi adola mo ma fuki ka bla barala mi fa ka ba ma me afanga bise ka min par exemple nous floni mina ko fen fa même nani be fanga bise ka oni mso man bibulu fana bise ko bla kundigula bise ka bla jabidawla donc bato shini machine ngene na tara furuso la alifini kalanke alifini kalanke bata hatini la bi bela jeli abise ko a chedeme baramse manduna bini wonde na songa boni yo de je abetala bamina toni musu amto na songa boni ngoro nge ya dibi a dishini nge ni bo la ko afala so yoro ni bo la de o asila chemme ni woni fi ni che ya dibi ambaga tu so ba dishini o ambaga tiragere o babu ala so Mula kuyati uba tu arabian hati mire jemikani anka sharia bulu kunka basina sundura ayi ni fonye bi ayi ansa ma fendo fana ko yado samaira ni ko mariage religieux islam furusirite bamaranga na ambaka chugo la sharia kayita ejme uka dala kuyate adola ni mafli anaka mawele ubala kamana uka wala kuyate anya kanu ko keya mabala ko jirabi anaka nyola anga tomotato ma ula nala sona ma okaka bashite normalement ni mo mo na ku be faka furuke almami kanga nyini ga ko yala ni au furu folo walma ay dona furu la ka amu jabi sura nati ko no ni tele furu folo surtout che akone dona furu la ka konye donc iba fa kana na furu papier parce que le furu kon sur la merla option ni me offrir la ni monogame do wala ni polygame do o do ye furu papier ngaw donc yani e ka fo ko ibena furu wera siri ka papier wera duma an na so papier inte sharia kono ikanga o fana nyayi wala muso ni fana na do furu la fi ka senenti asra nasra muso ama afuru folo do wala nasra abdullah ka furuke na abdullah ka furuke o furu isara fi ka o prévu fana so parce que ni i farati la ya fo chugo naka almami walma yanga pasteur ibe mon père anana frustri 96 ni make bon nana ye ka fo check ni monogame ade ni mana fu resi almami fe ka o pape nan pape ni te sharia ka pape fengelen bon ade don ade ka fo almami ay flike aflila parce que islamia fana ou anga dine fana te no fere dine fe mi jenelo fulu lawruje no lawru tamuso ni mbirila persona kika amna le conscient e ko mbe kelema abu pake ke ere de asigné meri asigné siru asigné e ko bi da kelema pour que ka dore fraka shera bi temesra gofo soit aka option ni réviser ka bopu monogame na ka ke polygame wala fo furu ka sa fo e ka so ka do furu ko ala o lawru talu ko fe e na temesra en fe e na na de kibta furu do furu la ka so amake ni muso fo ba je no janvayo ni almami ni do wala ni dina ni mo mi ko ni do mo mina ni nga so ko ti ka furu siro ajawanye monsieur le maire bisigi ko ni sara kun jarola ka danya ka tamina mais alhamdulillah
waati min dara ma waati nɔgɔyara n bolo alors n'a fɔra ko i ka bilasiralikan laban dɔ di nin segin kuncɛyɔrɔ la normalement la k'a fɔ an bɛ sɔn ka segin ka na ni émission in ka waati wɛrɛ mais sani o don cɛ ka sigi kuncɛ bi i bɛ ladilikan laban jumɛn lase maaw ma ŋaniya bɛ minnu kɔnɔ ka taa furu la sisan nɔ ani e bɛ welewelekan yɛrɛ jumɛn bila k'a ɲɛsin ni acteurs bɛɛ lajɛlen ma jamana ɲɛmɔgɔ minnu ka baara kan ka ɲɛsin nin ko in dilanni ma k'a tɔ dafa ani minnu b'a la ka furusiri kɛ bi e bɛ ladilikan jumɛn lase bɛɛ ma ani mo. Ok, ne ka ladilikan fɔlɔ o bɛ ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. An bɛ jamana kɔnɔ pays laki don mais ni sariya taara jamana yɛrɛ an b'a fɔ an ka bulon députés u ye loi min voté président y'a promulgué bon o kɔni o kɛra sariya ye min kan ka boli jamanaden bɛɛ kan donc majɛ min bɛ o loi la bi surtout a dun bɛ adamadenya nafa kosɛbɛ a bɛ fɛn min da o furu de furu ye fɛnba de ye adamadenya kɔnɔ donc ni furu ni a kɛcogo man ɲa dɔrɔn fɛn bɛ kɛ min bɛ c'est à dire hɔrɔnya yɛrɛ ni danbe don bɔgɔ la donc majɛ min bɛ loi in tiɲɛ an bɛ a wele ɲini an ka faamaw fɛ u ka majɛ ninnu lanati pour que loi in a ka se ka appliquer furusiri ka kɛ yɔrɔ fila la pour que o donni ka se ka bɔ adamadenw kun parce que ka musaka bɔ don ministiri ta yen musaka bɔ fana don mairie ta yen donc n'a kɛra k'a bila minɛminɛ kɔnɔ i mago tɛ jɔ a la tuguni i ka furu siri yɔrɔ fila la o ye fɔlɔ filanan welekan filanan o ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw vraiment an ka diinɛ organisé la ka se niveau min na bi bon ni gɛlɛya ninnu je crois solution sɔrɔ ka di a la parce que limama bɛ yen o conseil islamique bɛ yen donc porte parole bɛ an ka diinɛ mɔgɔw bolo ka se ka ni gɛlɛya nasugu k'a furakɛ parce que alimami an bɛ a f'u ɲɛna u yɛrɛ bɛ ka papier min di u yɛrɛ b'a kalama papier in kɔni a fɔr'u ɲɛna k'a fɔ a bɛ di furuden min ma a t'u mago bila a dun tɛ di furu fɛn min tɛ di furu i bɛ dɔɔni minɛ fɛn min ditɔ la bon yala kɔni n'i bɛ fɛn d'a ma a kan k'a tigi nafa. O tiɲɛ ye. Mela Kuyate. Chamara ni famna. Aiwa. Ko fɛn tɛ di fu. Ni b'o di mɔgɔ ma i kan ka kɛ fɛn ni b'a tigi nafa. Aiwa. O ye tiɲɛ. N'i y'a ta lajɛ. Kosɛbɛ. Ni muni i y'a kuma b'a la Lala Kuyate. Basina Suntura n'a ka maa weleli hakili la yɛrɛmarakafo dɔ ma ɲɛma danga naani. O do. Awɔ a ye ɲɛfɔli kɛ mama jigiya k'a fɔ kanubagaw ye faamuya sɔrɔ. Tiɲɛ don. Min bɛ tali kɛ silamɛ furusiri ale papier ko la sariya bolo kan. O do. Ani majɛ minnu b'a la. Lala Kuyate olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan teliya la. Kosɛbɛ. Cogo min na hali bi ne ka se ka kɛ cogo min na laɲini ye min ye a ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ o minɛ kɔnɔna la a ɲɛfɔli kɛra o de la Kuyate nka waati na mi jɔ dɛ waati sera Samayira to tɛ ka labile dɛ to la surtout ni waati na ma nɔgɔ an bɔra mun fɛ sili la sogo minnu donna olu kɛ ma yɛlɛ fɔlɔ halisa o tuma na bi seli dɔgɔkun joli Samayira n'o bi seli dɔgɔkun yɛrɛ de sisan b'a sɔrɔ o kɔni yeli na n'o bi ye araba ye n'o seli kɛra araba tɛmɛ e ko maa ye saga kɛ man ba dun yira e m'a dun dɛ ai min dun kɛ ɲɛnama mais min f'u ye an ye dɔɔnin dun i y'a dɔn n tɛ aya hali bi olu fo an b'a la k'olu fɛɛrɛ kɛ pour que u ka se ka yɛlɛma a banna a tɛ tɛmɛ o kan o la Samayira sani an k'an kɔdɔ kanubagaw la an bɛ waleɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin u ma fɛn fɛn y'i sigi ka jabaraninso kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔgɔmadon kanubagaw ka se an ka jɛmukan ɲɛmada an b'u k'u barikada k'a fɔ an sera ka ninnu fara ɲɔgɔn kan ka na n'u ye bi ka se ka n'u kunnafoniya k'u lanisɔndiya fana kunnafoni kɔfɛ an b'a fɔ ko ni Ala ye sini yira an na olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan ni waati kelen in na ka se ka ɲɔgɔn masala ko kura. Lala Kuyate i y'a fɔ cogo min na o don ka kanuba cɛman ni musoman fo kosɛbɛ Lala Kuyate kuma a tɛ ban fɔla o hakili o de b'a tɔ dafa b'a dafa kosɛbɛ n'i y'a ta lajɛ o kuma kun ye toden de n'i ye dɔ ta dɔ yɛrɛ bɛ bɔ o la hakili de bɛ o tɔ dafa o la ne deli k'a fɔ ye nka kuma a ka gɛlɛn de Lala Kuyate dɔw la min min f'u ye n'an bɛ bɔ an bɛ tɔgɔ ko yafa deli ka ni ɲɔgɔn fɛ bawo Lala Kuyate kuma ye suguya fila ye ne deli k'a fɔ ye dafara kuma ani dafa kuma Lala Kuyate Ala k'an ta kɛ dafa kuma ye Ala k'an ta kɛ dafaralu kuma ye Lala Kuyate ɲɔgɔn tɛ kuma ma nɔgɔ dɛ kuma fɛn bɛɛ lajɛlen b'a den wolo mais kuma de b'a ba wolo Lala Kuyate kuma ma nɔgɔ o la o ko ni yafa deli an tɛ sɛgɛn o kɛli la ka kanuya cɛman ni musoman fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Lala Kuyate k'an ka sababu ɲuman fo nin waati in na o ye an fana karamɔgɔ Mali silamɛ tɔn ka fara ɲɔgɔn
ngatamo conseil islamique du Mali manyema amfana karamɔgɔ Seydou Chérif Ousmane Haidara naka demaya bangwani jangene bugula ko fu ka do ka uye ka do nyino o fe la kuyate ka yaf mabla jamana nyama o fu o ka tese ne wuli ka jola la kuyate ka fu ngumala ka jota jukola a bi ko ni no e bi wani e nyere tara njoro mi tellement ni mamu ko nyere sigara mu dobe ko dobe una parce que tellement moti tellement ni ko fo nti ka de la kuyate la dilika mi mo ni me ka fu anyere yi o de chera an franga sabali yaro parce que on est ka aranko tiba abgom aray ma nyala jeri ka danye de wasna mi betete jugoide o mara affaire de ne aray nay la kuyate ko sabali sa inta mo tulu so rasa ba fa ko yimbana ba so be fa da to kuma e ni mata ya ke chugodi amma me gone c'est dire ka ga kasabal quoi an na ke na fa ça va pas kuma be asoro ça va ni min kay kuma mina la ko ta ya fo kaisa wallahi mais on est ka aranko c'est da odi ke arara ka di do awonga aba ka nyana jeri sa ka ta si drone te mo kaya arana ka fo ko sensité akema na jere ni mais o min ke o to ko chene wala goshi de ka jamana ma a cheme la ko ete jamana ngi ko ndindo wallahi asema na sabali tisa si ça va la ko ete afo ko ça va anga don bo mais ali bido de jone arana ali moto falende moto yele ma tajo arana to te drone tanga jodo ala ka bi madam amina arabi so ko to kan ba chimani musoma ko fo ko wani mando mari ko ani mari ko ka woni sira ka yaf mabla nyama da bijam kan fe woni yele ma so wasan dalore ni shukura doni ni na sigine ka nyama da la ko ete ma baraka nyomfu madam ne sa fa duguma la ko tanga diga baraka wanta sige ko fu binya fe chomena et Adama Saria Koulibaly ayre Blamay il est très bien habillé n'est-ce pas non je dis bien il est très bien habillé mais c'est le boss hein non il est tiré à 4 épingles allez le prendre la émission que bio et ça boss non il est pas non mais moi je me demande quels sont ses projets quoi mais c'est quoi ses projets les projets de Membola mais il est la baravera la koni il faut être bien soigné non mais est-ce qu'en sortant est-ce que il a dit bon il a dit voilà madame c'est madame de habillé tant non e ma me ko che umo me a che be amso ka imagine ira kenema ay meni madame ko no so black amso so anyele bi bolo so no ni ira kenema be doki muso so anyele ndo meni amso ko to wa dan to la don la bi so to mo lo bula ende ay meni fui ko il est très bien habillé aujourd'hui il est bien tiré à 4 épingles abana mais quand même vraiment il doit des explications il faut consommer ses projets parce que ma mère est là-bas on a mis graveur national fakere el hajj solo ne ma so la bemara yaro el hajj tia adu monsieur Traoré kosobe ma fo kosobe wala da kishebe dum toro ashara Koulibaly fo avec me ka jaw charbi ka baraka no chamani musuma fo to onu ujamuna baraka no chamani musuma fo yere ci ke kun mala wa ku yate ka fo bitano blaya ala ka kera dama amina ya ala ka gere shoko fo amina ya ala ka jamana basi ala ka shini fara an shika amina ya rabbi amina ala ko ira amina ya rabbi ine tezarade ka kenya ani lafiya sabati bela jere farkuro la akadi ko jugu media garan baro bi nyaga wa bela jere nyeda bi wala mu ye lemi kabantoran bela jere mi sodia nuko jone starire mais awa kuma na chansa me de stari me kadi wa me dumuni tinya ne de les araye ne kadi demisanu ye wa mokorobaw krebete ka auto ne minina abaw kolo sigi ka o modia o de yato ne kadi demisanu yo kosebe ko yere fo jumeni kadi ani jumeni bi manchenya me de do to not concentré zara le kelen pedro ao na ambere stare Malko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalanɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumuni fɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen ye.